ko ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Elhadji Grand Guédiolo Camara ni y'an sigi kan ye kunnafoni balan kɛnɛ kan alamisa o alamisa an bɛ bɛn min ye kunnafoni di ale baara taabolo la o kuma dugu n'ale jɛra a bɛ girin Grand Guédiolo donso bɛ na kunkota fan don o kuma anw kɔrɔtɔlen bɛ ni ka gɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ sabu an b'a dɔn k'a fɔ dugu ma jɛ ka ban maaw de b'u sigi ka makɔnɔ ko arajo jɛ ka fɔ ka kunnafoni balan waati sera n'a dun bɛ k'a fɔ ko maaw sigilen bɛ ka makɔnɔ dɔwɛrɛ kɔni tɛ an bolo de ka labɛn sabati min sɛbɛnna fasiri sɛbɛnnikɛlaw fɛ ni ka na lakale Grand Gué min ye anw ti y'a kɛnɛ kan anw sen ta baara la nka baara in ye jamajɛ baara ye o kuma olu tilalen k'u ka baara la ka ban anw de b'an ka nafolo ta ka don a la ni ka kɔnɔ kumaw fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ ne sɔrɔ k'a lakale todunkan na bi sɔgɔnɛ na baara sigicogo filɛ maa naani don nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi Jakite bolo kabini 5 heures du matin e n'ale bali dayɛlɛ Mamutu Kamara arajo jɛgɛfɔ officiel ale ni YouTube o ku b'ale bolo sɔgɔmaden na ni ka ja duman ni sɔn duman di lajɛlikɛlaw ma e ni ne alamisa o alamisa kuma man di da kelen na karamɔgɔ Buwa namu kuma man di da kelen na tiɲɛ don n y'o de fɔ n ko bolofununbaatɔ n'a y'a dɔn ko kulonkɛ laban ye porotili ye a ti ye fɛɛrɛ la o ye tiɲɛ o la sa i y'a fɔ cogo min alamisa o alamisa waati min pipipi ni papapa kuyu ni kaya soriyo bi senna o y'a sɔrɔ e ni ne bi yan e y'a fila dɛ a ɲa bɔ n kɔnɔ a b'i kɔnɔ dɛ pewu sabu i bɛ dantugu ka ban ni dun ye ŋaniya wɛrɛ siri fo ni taar'o kɛ Mali kɔfɛ dɛ n'o tɛ Mali kɔnɔ yan an tɛna jɛ n'o ye bilen karamɔgɔ baaraw bɛ gwɛn i bɛ gwɛn dɛ ko n k'u ka yɔrɔ bila i tɛna y'an ka misiri kɔnɔ n'an y'an ka selidaga i bolo an b'a sama ka b'i bolo o kuma karamɔgɔ Buwa o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛnfuraw an b'a labɛn an fɛrɛ ma an wasalen an nisɔndiyalen k'a tɔmɔ kelen k'a bɛn nɛgɛmɔ ka sin k'an sɛlɛn n'a ye ten i bolo hadamadenw Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan karamɔgɔ Buwa nin ye kɔrɔ fɔ a ye Grand Gué i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ o kuma yanni an k'an sɛbɛkɔrɔ labɛn sabu da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ de bɛ kalimu ta baw Grand Gué k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila juma la olu fana ka baara ye min ye k'a sɔgɔbɛ k'a lamaga k'a da lamɛnnikɛlaw tulo kan o kuma an fana ka baara ni k'a lakale o kuma min ye Jibi ye an b'a ɲini ale fɛ a k'a bolo lamaga an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah Buwa Jabatɛ namu ayiwa an kun ye layidu di mɔgɔw ma a sera dɛ sisan ayiwa sɛbɛnfura fɔlɔfɔlɔ min b'i bolo o ta mala kɔnɔ i k'a yira Grand Gué i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ joona ne bɛ n tigɛ don info un matin sɛbɛnnikɛla ye Modibo Kone Valimo Grand Gué a ko jamana premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga sɛbɛnnikɛla ko a bɛna duguta minɛn ta bi e ko a ma pankuru yɛrɛ ta bi ni ka kunda Japon jamana kan sɛbɛnnikɛla ko a ko taama fila bolo dalen bɛ premier ministre fɛ Grand Gué n'i y'a lajɛ tile 9 taama don jamana premier ministre min ye Mali tɔgɔ la jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ale ye danaya d'a kan ni ka bila ka taa ni jɔyɔrɔ la Grand Gué b'a ye k'a fɔ Mali tɔgɔ la ko don sɛbɛnnikɛla ko taama in k'a daminɛ juillet kalo tile 31 ni ka taa bila kalo kura n'o ye utu kalo o tile 8 tile 9 premier ministre a bɛ n'o kɛ jamana kɔfɛ o kuma jamana fila kɔnɔ taama fɔlɔ Grand Gué k'a daminɛ bi la ni ka taa bila utu kalo tile 4 a b'o kɛ Osaka n'o ye Japon ale dugu kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye premier ministre a ka Japon taga n'i y'a lajɛ a bɛ bila minɛn caman kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko premier ministre Grand Gué b'a ye k'a fɔ min ye Japonkaw ye olu de ye wele bila Mali ma n'i y'a lajɛ Mali ale ni Japon an bɛ fila ni teriya la kabini an ka yɛrɛma hɔrɔnya waatiw sɛbɛnnikɛla ko bi bɛ tama min ye fila ni teriya ye an ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Japonkaw ye olu bɛna sugu belebeleba dɔ de bila sen kan o kuma n'i y'o sugu in lajɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sugu min na a ko premier ministre Grand Gué a kelen ma taa a ko n'i y'a lajɛ an ka usine ni jagoko ministre o kuma ale bɛ a kɛrɛfɛ an ka seko ni dɔnko o ministre o fana b'a kɛrɛfɛ a ka min ye jamanakuntigi ale ka conseiller spécial ye i b'a ye k'a fɔ min ka baara bɛnnen don Mali ni jamana wɛrɛkaw ka koɲɛ nabɔli ma o fana b'a kɛrɛfɛ vraiment tɛmɛ ka bɔ yen n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye premier ministre ye ale ka cakɛyɔrɔ n'o ye primature ye o kadiri baw caman b'a kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko taama in a sɛbɛkɔrɔ labɛnnen bɛ a ko min ye nin sugu in ye Grand Gué b'a ye k'a fɔ n'a sigira sen ka Japon jamana la min ye Japon olu ka seko n'u ka dɔnko ye olu de bɛ yira kɛnɛ kɔnɔna la o kuma min kɔni ye Japon u bɛ fɛn fɛn dilan u bɛ fɛn fɛn don Grand Gué nin bɛɛ de bɛna yira kɛnɛ kɔnɔna la wa min ye premier ministre ye Grand Gué maa minnu fana dara
baara kɛ ka taa o y'an ka juraw ye n'o y'an ka jagokɛlabaw ye olu ta kun bɛ fɔ ka da kun min na o de ye Mali ni Japon bɛ se ka filani teriya banbali bi cogo min na o tuma ko olu ka taa kun y'o ye sɛbɛnnikɛla ko minɛn minnu bɛ dilan Japonkaw fɛ ni k'olu lajɛ min bɛ se ka donni ka don Mali kɔnɔ nɔgɔya la ni ka malidenw dusu suma i b'a ye k'a fɔ an ka juraw ta kun y'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ suba dɔ bɛna sigi Mali tɔgɔ la n'o ye Mali ka seko ni dɔnko ye grand i b'a ye k'a fɔ an bɛ se ko la an ka fɔli dumanw takanba an ka dunu dumanw an ka bala dumanw nin bɛɛ lajɛlen de bɛna fɔ o su la ni k'o yira Japonkaw la u ka dugu min na n'o ye Osaka ye sɛbɛnnikɛla ko min y'an ka farafin dumuniw fana ye grand k'olu fana bɛna yira kɛnɛ kan n'o ye fari takula furufuru akara nin bɛ juga nin bɛɛ bɛna yira kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko min ye ɲɛɲɛɲini ani to nin bɛɛ de bɛna ye kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko min ye Japonkaw ka u ka farafin dumuni o tuma fɔcogo la n'anw yɛrɛ fana ka farafin dumuni grand nin bɛɛ de bɛna da ɲɔgɔn kɔrɔ an bɛ se ka a nɛnɛ cogo min na k'an ka tɔmɔtaw tɔmɔ la sɛbɛnnikɛla ko min y'o kɛnɛ ye k'o tɛ kɛnɛ gansan ye a ko an ka juraw bɛna fɛn caman tɔmɔ ka na n'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen premier ministre o tuma k'a ni nafolobatigiw bɛ ɲɔgɔn ye n'o ye opérateurs ye n'o ye partenaires baw ye wari bɛ maa minnu ko n'u labɛnnen bɛ ka na farafinna kɛrɛnkɛrɛnnena ka na Mali kɔnɔ min ye rencontre B2B ye ɲɛgɔn a bɛ se ka mun kɛ Mali ye aw sigilen filɛ o tuma min ye kɛnɛ filɛ nin ye aw bɛ se ka na ni mun ye ka di Mali ma jɛɲɔgɔnya kɔnɔ walima baaraɲɔgɔnya kɔnɔ walima fufalaki sɛbɛnnikɛla ko o fana kɛnɛ ma bɔ yen grand ko somɔgɔ caman sababu sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ o tuma min ye jamanaden minnu bɛ yen n'o ye maliden minnu bɛ Japon a n'olu bɛ ɲɔgɔn ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen AES jamana tɔ fila n'o ye Niger ni Burkina Faso ye o jamanaden minnu bɛ yen AES tɔgɔ la n'olu fana bɛ ɲɔgɔn ye o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen grand min kɔni ye utukalo tile 4 o ye taama bannen ye premier ministre a b'a ka minɛn cɛ ni ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ n'o ye Turkmenistan sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye premier ministre ye a bɛ taa tile 4 wɛrɛ kɛ yen i ka da la k'a fɔ ani ministre minnu bɛna o baara kɛ o ye ministre de l'équipement des transports ye sɛbɛnnikɛla ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye jago ni usine ko ministre ye o fana bɛna y'a kɛrɛfɛ jamanakuntigi ale ka conseil spécial o fana bɛna y'a kɛrɛfɛ min ye o taama in na CNT membre bɛna y'a kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'a ka cadre fana ye n'o ye primature cadre baw ye olu fana bɛna ye o taama la sɛbɛnnikɛla ko min ye Turkmenistan ye premier ministre a bɛna tile 4 mun kɛ yen k'o fana bɛna kɛ nafa ni tɔnɔ belebeleba de ye Mali a ka seko n'a ka dɔnko min ye ani yen jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye ani yen ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma u bɛ se ka mun de kɛ Mali ye i b'a ye k'a fɔ lajɛba dɔ fana bɛna kɛ yen n'o ye olu ni Nations Unies ka lajɛ Mali kɔni bɛna y'o kɛnɛ kan a fana bɛ se ka min fɔ kɛnɛ kan a bɛ se ka min sɔrɔ kɛnɛ kan k'o baara fana bɛna daminɛ kunnafoni fila de ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ u ka bi bɔli don i tɛgɛ don ɲintigɛ don wa ne ni sɛbɛnfura min bɔ wuladala kunnafoni soir de Bamako a kumana a ye mun fɔ ko sɛbɛnnikɛ b'a ye laya ye fɔlɔ laya jara an ka premier ministre Musa Mara ko a welelen don kura ye brigade de lutte contre la cybercriminalité tuguni dɛ est-ce que bi yɛrɛ de tɛ subhanallah ayiwa ko kuyu ni kaya min bɛ premier ministre kɔrɔ kɔ ko nin t'a bannen ye dɛ nin t'a bannen fiyewu halibi Musa Mara kunnafoniw b'a fɔ cogoya min na k'a kɔnɔnen don Yakumaba brigade du pôle spécialisé de lutte contre la cybercriminalité Alamusa kalo tile 31 juillet kalo san 2025 wajibata o bi a ka nin convocation ye n'o ye k'a wele ko ci fɔra ye Yakumaba la ko kabini kunun ko araba juillet kalo tile 30 san 2025 ko k'a yɛrɛ kunnafoniw b'a fɔ cogoya min na dossier la ko ci kɔni k'a bila ala ma kunun sike i bɛna ye kunnafoni dɔw la sa i b'a ye Yakumaba la ko nin weleli ko kura in ko a ye bɔli kura wɛrɛ de kɛ Yakumaba la premier ministre kɔni réseaux sociaux ko Yakumaba la a sabu kɛ kasabi ko min ni a ɲɛsinnen don jamana ma ayiwa ko jamana ka o kasabi sɔrɔli ayiwa sugu la ko ye damanɛmɛ Yakumaba la ko wa ko ye ka juru di karan kan na a y'o kuma fɔ
ko a ka nin weleli filanan ye tiɲɛ yɛrɛ la ko kalo kelen maa bɛ se k'a fɔ o furancɛ ko o de filɛ ka don ani ɲɔgɔn cɛ ayiwa n'i y'a ko da i ɲɛkɔrɔ premier ministre kɔrɔ Musa Mara i bɛna ka n'a ye ko ka hakililajigi kɛ ko a kun convoquera brigade d'investigation judiciaire olu fɛ ka sabu kɛ procureur général o ka cikan na k'a kun ye cikan wɛrɛ fɔ a ka laseli sira fɛ o cikan fɔ min kɛra a welela o la i bɛna ye yakuma b'a la tile fila o ɲininkali o de busamisɛn tugura para ka ɲininkali tugu a la yakuma b'a la o tile filanan bɛ dafa sɛbɛn de dara a kan ko ka taa procureur fɛ yen grande instance la min bɛ komini naani na i bɛna ye sa ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ mun fɛ ko a kun taara ka taa nin bɛɛ lajɛlen na i b'a ye ani maa min bɛ y'a kɛrɛfɛ tuma bɛɛ a ka avocat n'o y'a dɛmɛbaa ye a surunalidonba maître Muntaka Tall a ka nin tile fila bɛɛ lajɛlen la kan o bɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ procureur ka sɔrɔ ka yamaruya d'a ma ko a bɛ se ka taa a ka so ko nka k'a k'i sigi a kan ko bannen tɛ nin ye dɛ k'a ma ban dɛ kɔrɔfɔ fɔra a ye o tora o de la sa yakuma b'a la k'a na dugutaa dɔ fana bolo da dugutaa in o cɛra ka bɔ yen k'a kun welelen don Dakar jamana la an ka wɔlɔfɔw ka dugu la o sɛbɛnfura o dugutaa o bɔra a ma pewu aéroport la yamaruya dira k'a yira a la ko nin dugutaa i n'a mankan dɛ i bɛ segin an yɛrɛ dun bɛ yɔrɔ min na komi sisan alala i b'a ye a ka passeport yɛrɛ o t'a bolo bilen koyi o bɛna ne don o k'a kun taara kaso bon kɔnɔ ka taa a ka dɛmɛ lase mɔgɔw ma n'o ye k'a yira k'u ka ŋaniya bɛ u fɛ arasi basi bɛ o la Rose la vie chère o bɛ o la Banjugu Tarawele bɛ o la Madu Tarawele n'u k'a ma ko Roi Belle le cerveau olu b'o la k'a kun taara ka taa olu lajɛ nin kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen an y'a salo ka bɔ sɛbɛnfura min kɔnɔ bi o ye sɔri dɛmɛma ko ye la y'a a ka sɛbɛnfura don grand hali bi bɛ ko min o ma ban info matin tuguni maa min ye sɛbɛnni kɛ grand o na kɛ la rédaction o y'a yira k'a fɔ min ye journée panafricaine des femmes grand a siɲɛ min ye a boloda ko 2025 ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ o ye bi ye bi ye alamisa ye n'o bɛnna juillet kalo tile 31 san 2025 ye bi ye seliba ye bi ye donba ye farafinna musolakaw n'o y'an balakaw ye cɛw ni minɛ k'a di muso ma k'a da den ma i ye maa saba sɔn ma garange i b'a ye k'a fɔ an balakaw bi y'u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye sogo di maa ma dibi la i b'a sifa fɔ a ye o b'a dunja sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ bi ye don min ye garange n'a dun ma k'a fɔ ko bi ye donba ye don in yɛrɛ a sigira sen kan cogo di fo k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko juillet kalo tile 31 min ye san 1974 ɲina o san 51 a ko nin don in a sigira sen kan sɛbɛnnikɛla ko ka kɔ 74 ye n'i y'a lajɛ kabini san 1962 garange b'a ye k'a fɔ don in a sigira sen kan Dar es Salaam n'o ye Tanzanie ye min ye farafinna musow ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Dar es Salaam Tanzanie garange ni ka lajɛ kɛ o conférence in senfɛ u y'a yira k'a fɔ gɛlɛya bɛ musolakaw kan ni gɛlɛya in bɔra yɔrɔ jumɛn na danajuguyaw bɛ ka kɛ musow tɛ ka jate garange cɛ ni muso an bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kelen ye o tuma min ye Dar es Salaam kɔnɔna ye n'o ye Tanzanie jamana ye garange k'u y'u sigi ka lajɛba fɔlɔ de kɛ k'a yira k'a fɔ min ye farafinna muso tɔgɔla don ye fo k'a sigi sen kan musow bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko don in a nacogo filɛ nin ye o tuma min ye sɔnden tɛmɛnen kɔfɛ garange u tor'o baara de la o tuma min kɔni ye dɔɔni o tɛ tɔ to foyi la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye 1974 ye u nana sigili filanan kɛ o kɛra Dakari n'o ye Senegali jamana ye sɛbɛnnikɛla ko min ye 74 ye farafinna musow u taara ɲɔgɔn sɔrɔ Dakar 1974 ye ɲinan y'o san 51 ye u taar'u sigi o kuma kelen kan o tuma an ka tɔn dilan tɔn min b'a to a bɛ se ka janto kɛ musow la tɔn min b'a to musow bɛ se ka lafiya sɔrɔ n'o ye organisation panafricaine ye sɛbɛnnikɛla ko min ye o OPF ye ale de kɔni sigira sen kan garange ni k'a ɲɛnamaya i b'a ye k'a fɔ ka danaya ta k'a da musow kan garange min ye kalafiliw ye cɛ bɛ bɔ cogo min na muso ka bɔ ten min ye députéya ye cɛ bɛ bɔ cogo min na muso ka bɔ ten maire yɛrɛ la cɛ b'i kanabɔ cogo min na muso ka kanabɔ
cɛ ni muso an bɛɛ de ala ka danfɛnw ye ko cɛ ni muso kana woloma ka bɔ ɲɔgɔn na cɛ bɛ jate yɔrɔ min na muso ka jate sɛbɛnnikɛla ko min ye muso minnu y'o baaraw kɛ garank'i ka da la k'a fɔ k'u ye siniɲɛsigi kɛ ka bila bi la a ko n'an bɔra yen ka na an ka jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ ma to kɔ n'i y'an ka jamana lajɛ ale yɛrɛ kɔni kɛmɛ ka hakilina dɔ ta n'o ye loi 050 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in taabolo lajɛ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ musow ka bɔli cɛbɔ kɛnɛ kan a ko min kɔni an ka jamana ye o kuma jate kelen don ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min ye san 2017 ye i b'a ye k'a fɔ OPF ale ye kɔfilɛ wɛrɛ kɛ tuguni o kuma min ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko k'o sigi sen kan farafinna ka kelenya kɛnɛ kan n'o ye Union africaine ye a ko a tɛ timinangoya a tɛ saliya a t'a bolo jigin garank'i b'a ye k'a fɔ fo musow ka lafiya kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko dɔ kɛra musow la digi kɛr'u la musow de bɛ wuli bɛɛ ɲɛ musow de bɛ da bɛɛ ɲɛ a ko musow de sɛgɛnnen bɛ fo ka damatɛmɛ ko musow de bɛ du dilan musow de bɛ cɛ ka cɛya sabati musow de bɛ janto kɛ den na o tuma ko n'a fɔra k'olu bɛ kɛ bolokɔfɛfɛn ye k'an bɛ taa yɔrɔ jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin don in k'a kɛnɛ sigi kunbɛn garankɛ ko sabu ko n'i ye kow lajɛ o tuma u kɛn bɛ ka thème min yɛrɛ ta Mali kɔnɔna la o de ye min kɔni ye tiɲɛ ye o k'a fɔ ko kɛcogo la ka se ka nkalon bila kɛrɛfɛ adamadenya bɛ se ka sabati cogo min na o kɔfɛ min y'an ka sigidaw ye olu ka yiriwa garankɛ an ka baara kɛ ni diinɛ n'an ŋaniya ye min kɔni ye nkalon ye min ye danajuguya ye min ye nɛniw ye min ye burujali ye garankɛ an k'olu bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bila kɛrɛfɛ an ka n'olu fara an ka maanifinya kan n'o tɛ ko bɛ gɛlɛya don kow la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye farafinna yɛrɛ ka thème lajɛ o fana ye min ye ko ka tiɲɛ kɛ ka baara kɛ ka nkalon bila kɛrɛfɛ Mali ni farafinna ta a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko musow ni denw ni denbaya olu ka minisiriso a kɛnɛ bonya b'ale kɔrɔ ni k'a ta k'a di jamana marabaa yɛrɛ ma mun ni mun de bɛna kɛ Mali fɛ bi tile kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn o fɛn b'a bɔ ko kunkun na ɲɛ na k'a daminɛ Kayi fo Anderbukani an n'a bɛɛ lajɛlen bɛn de ka mɔ musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a fɔ bɛɛ ye k'u bɛɛ lajɛlen bonne fête bi ye donba ye farafinna musow bolo kunnafoni filanin an ye min bɔ info matin kɔnɔ la rédaction ka jɛ k'a sɛbɛn kabara tigɛ nɔ ye tiɲɛ ye a tɛ dabila o tɔ na kɛ kɔngɔ ye n bala tɔgɔ bɛ de ni balan kɔnɔ min na kuma le républicain mun bɛ yen a kumana a ko de Majasa Kaba Jakite ale kumana a ko di ko couvre-feu ko dɔ de faralen don a ko yan ka Kayikaw fɛ yen ko fo ka taa bila cɔcɔkalo n'o mois d'août ye a tile 30 a filɛ dɛ Kaye ko kɔlɔsili a da de ye Yenkaw ta ye hali a kɔlɔsiba k'a ko ɲɔ ɲa k'a dilan k'a ɲa gouverneur de do Yafuma Bala i bɛna ye nin décision in taara ayiwa k'a da kɛnɛ kan Kayika bɛɛ lajɛlen ka se k'a mɛn bonya ni karama kɔnɔ gouverneur de la région de Kayi le général de brigade Musa Sumari k'a ye communiqué kɛ communiqué min n'a dilanna juillet kalo tile 30 ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan u tun ye couvre-feu dɔ kɛ o kɔni k'o dafara kura u nan bɛ u bolo da o kan o bɛɛ lajɛlen sigida bɛ se ka lakana cogoya min na ayiwa bolofɛnw buna hadamadenw sigida yɛrɛ Yafuma Bala o la sa décision bɔra gouverneur de yɔrɔ n'o ye Kayi gouverneur ye général brigade Musa Sumare a ko nin couvre-feu tile 30 ko o de lajɛtɔ ye u fɛ nin ye wa ko dɔ bɛ se ka fara kan dɛ k'a fɔ ko a bɛ dan nin na k'a m'o fɔ maa ye dɛ k'u bɛ nin kɛ o ɲana n'o ma ɲa dɔ bɛ fara kan a bɛɛ tun ye basigi de ye kosɛbɛ a dɔnnen don ko sisan ala ka basigi sabati tarata ayiwa juillet kalo tile fɔlɔ fo ka taa bila Yafuma Bala ayiwa cɔcɔkalo o tile 30 la o kɔni b'a kɛ minuit 6 heures a tun kɛn bɛ o ye nka kura la 21 heures kɔrɔlen de tun ye 21 heures ka taa bila 6 heures la Zeyita ko b'o kɛ minuit ka taa bila fo sɔgɔmada la yɛlɛ bɔli belebele bɔra la kosɛbɛ communiqué in kɔni a kunnafoni ayiwa ko a taara k'a di k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Yafuma Bala heure u ye waati min fɔ o k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen i b'i ka so wa
n'o kɔni y'a sɔrɔ k'i t'i ka so fɛn min m'a bɔ a la e y'o ɲini ka si yɛrɛ ma dɛ ko bɔnɛkisɛ bilen nin bɛɛ lajɛlen ye min ye an ka armée belebeleba in les femmes an bɛ se k'u dɛmɛ baara la cogoya min na sebaya u bɛ se k'o sɔrɔ juguw ka cogo min na sufɛ taama ko ninnu a ka bila tiɲɛ la juillet kalo tile gale gale i bɛna ka na ye attaque dɔ de kɛra ko u ye Kayi fan bɛɛ lajɛlen kulukulu yafuma b'a la fɛn min kɛra o la bɛɛ bɔra o kalama Kayi Sandare Ɲororisɛ Gogi Diboli Ɲɔnɔ ka taa se Molodoma k'u sera ninnu bɛɛ lajɛlen k'u taara jatigɛ wale de dama ta k'an sɛgɛrɛ nka u ma bɔ ni a la dɛ an ye jugu minnu don u dɔnlen don groupe de soutien à l'islam ni u bɛ à l'islam aux musulmans Jessim o mɔgɔw de don yakuma bɛ a la olu ni Al-Qaïda olu de bɛ jɛ la yakuma b'a la ka jatigɛ ta dɔrɔn ka se buna hadamadenw ma surtout saheli yan fan fɛ faamaw u ka wuli ka jɔ sabala u sera yakuma b'a la k'o tɛgɛ da terroriste maa 80 bɔɲɔgɔnko kan mobili n'o ye sɔrɔsi mobiliw ye motow ka taa se ayiwa kɛlɛkɛminɛnw baden n'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yakuma b'a la taliki waliki o tun bɛ a la mitrailleuse lourde PKM olu tun bɛ yen pistolet mitrailleur kɛlɛkɛminɛn baden de tun bɛ an ye nin bɛɛ lajɛlen sa ala ko k'a da ye Kayi k'o tɛ dugu ye dugu min yakuma b'a la ni jatigɛ tan bɛ k'u sɛgɛrɛ koyi yɔrɔ caman bɛ o la yakuma bɛ a la an ka duguw la couvre-feu ko Joyila Tombouctou Ségou Sikasso Kulikɔrɔ Joyila couvre-feu yakuma b'a la ayiwa kalo tile fɔlɔ ka taa bila 30 la juillet kalo 22h 6h du matin kulukɔrɔkaw olu y'u ta wa kulukɔrɔkaw ma dan o ma ko katakatani ko ka ngara da olu ɲɛ taji min bɛ ka ba tigɛ ko o fana kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ o kɛra yɔrɔ tɔw la sa tirisigi o tɛ katakataniw ye ko olu bɛɛ jateminɛ ka kɛ u ka mobili belebele ninnu n'u ka ma ko gros porteurs olu fana ka to ka sɛgɛsɛgɛ yakuma b'a la a boli waati ani fɛn minnu b'a kɔnɔ ka se k'olu ɲɛdɔn n'o bɛɛ lajɛlen tɛmɛna sa i bɛna ka na ye nin si ma a ma sigi ko wɛrɛ kan dɛ ko an bɛ se ka jamana k'a lakana cogo min jamana bolofɛnw bɛ kɔlɔsi cogo min jamana kɔnɔdenw bɛ kɔlɔsi cogo min yaasa k'an bɔ nin jugu maa ninnu bolo kosɛbɛ sɛbɛnfura n y'o de fɔ a bɔra le républicain kɔnɔ u ka bi bɔli don yakuma b'a la Grand Kedjo la hali bi bɛ ko min na o ma ban l'indicateur de renouveau maa min ye sɛbɛnni kɛ k'u y'a sɔrɔ ka bɔ renouveau TV la l'indicateur de renouveau ale ni renouveau TV Grand Ke nin sɛbɛnni bɛ fɛn mun kan o de ye affaire Babani Kone Bingini Bagaga Mariamu Ba sɛbɛnnikɛlaw ko min ye sɛbɛnni daminɛ yɛrɛ ye ko Mali kiri ale bɛna jɔyɔrɔ labila deli ye wa ko ɲininkali to min bɛ yen Mali kiri a bɛna jɔyɔrɔ labila delikɛlaw ye wa o ɲininkali to min bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko nin affaire in bɛ sen na Grand Ke b'a ye k'a fɔ a bɛ juwakun kelen bɔ a ko ngara 3 olu kɔni minɛna k'u datugu kaso la Grand Ke b'a ye k'a fɔ maa min fɛ o de ye procureur du pôle national de lutte contre la cybercriminalité sɛbɛnnikɛla ko n'o ye docteur Adama Kulubali sɛbɛnnikɛla ko a k'u ka minɛli k'u datugu kaso la Grand Ke yan'u ka kiri don cɛ ko ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ ko de ye nɛnikisɛ bilen min ye an ka sigida ye k'a buruja min kɔni ye réseau ye Grand Ke ko kuma bɛɛ kangari dar'u ye o kuma k'u maa 3 k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ye nɛni ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a ma ɲa min kɔ min ye procureur ye ale ye u bila ka taa kaso la yan'u ka kiri don cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ kabini nin ngara 3 bilala ka taa kaso la Grand Ke b'a ye k'a fɔ ko ninnu ta ni maa tɔw ta ma kɛ kelen dugu jɛ ko 20 maa dɔw na wuli ka na sɔrɔlani don sɛbɛnnikɛla ko a ko tarata tɛmɛnen n'o bɛnna juillet kalo 29 ma a ko délégation ba dɔ bɔra Segu n'o ye Segu Erekotradi maaw ye sɛbɛnnikɛla ko Erekotradi o ye réseau des communicateurs traditionnels ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min kɔni ye olu ka secrétaire général Dakagun ka Segu n'o ye Bayidi Jabate o n'a ka délégation olu bɔra Dakagun ka na deli la
sɛbɛnnikɛla ko u nalen Bamakɔ u ko nakun fila t'u la o de ye joona ka taa min ye procureur fɛ yen min kɛra sababu ye k'u bila ka taa kaso la ko ka t'o deli ko Mali ye delili jamana ye sɛbɛnnikɛla ko procureur kɔni y'a ka dayɛlɛ ni k'a ka dunanw bisimila an ka jamana in kɔnɔ jamana in dɔn bɛ ni min ye n'i ye dunan sɔrɔ grand k'i bɛ ji d'a ma o tuma a k'a min n'a y'a min a b'a dantigɛ o tuma o tilalen minni na ko nakun fila t'u la ko kelen don o tuma kulu nana deli kɛ k'u bolo fila b'u kɔ ko procureur ka hakɛ t'u ye a ka yafa min ye ni maa saba ye Babani Kone Bingini Bagaga Mariam Ba ko procureur ka yafa o tuma ko ka ninnu labila ka bɔ kaso kɔnɔ o tuma kulu nakun fila nin ye ko ni procureur y'a kɛ k'a bɛ diya u ye kosɛbɛ o tuma ko min ye procureur ye ko u b'a ɲini a fɛ ko Ala jati yɛrɛ de kama a k'u bila sɛbɛnnikɛla ko min ye olu kɔni ka délégation bɔlen i b'a ye k'a fɔ Bamakɔ yɛrɛ hérécotra de ye i b'a ye k'a fɔ k'olu fɛnɛ taara ni ka taa procureur Adama Kulubali deli o tuma k'a kɛ Ala kama a k'u labila sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ ɲininkaliw de bɛ kɛ min kɔni ye sariya ye o tuma ko Adama Kulubali a bɛ ka baara kɛ ni sariya ye ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye maa ka minɛ nɛni na k'a bila kaso kɔnɔna la o tuma ko min ye deli ye ɲininkali de kɛra Renouveau TV maaw fɛ ko deli de bɛna se sariya la Mali kɔnɔ wa ko k'o ɲininkali to min bila ye ni Adama Kulubali ko n'a sɔnna deli ma k'o kɔrɔ ko deli sera sariya la Mali kɔnɔ an ka fɔ tɛ dɛ sɛbɛnnin don indicateur de renouveau olu de min fɔ a kuma bɔra Renouveau TV fana na sɛbɛnnikɛla ko o tuma ko sigi kɛmɛ ka Adama Kulubali ba kɔnɔ a bɛna sɔn delikɛlaw de ta ma wa ka Mali sariya bila kɛrɛfɛ k'o ɲininkali to min bɛ yen ko n'o fana kɛra k'o fana don dɔ kuma ye jamana in kɔnɔna la kunnafoni fila de an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ k'a bɔ Renouveau TV o kɔnɔna la i tɛgɛ don Jabatɛ mɛ n tɛgɛ don joona n tɛgɛ bɔra ni sɛbɛnfura min ye jumɛn wulada la kunnafoni soir de Bamako i bɛna nin kɔrɔfɔ dɔwɛrɛ tɛ ko ye ko abrogation du décret de nomination du président de la CNDH pour incompatibilité de fonction. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ décret min tun fɔra ko jamanakuntigi n'a y'a ta a tigi tɔgɔ la a bɔra a ma de a y'a a tigɛ nɔ bila ka tila k'a bɔ a ma pewu i nomera i bɔra la a bɛ komi n'a fɔra le remplacer la kibaru nin ka jugu dɛ Pati Sakana sigi président min bɛ an ka transition kɔnɔ général d'armée Assimi Goïta a kɔni tɛgɛnɔ kɛ tɛgɛnɔ min n'a ye maa min n'u k'a ma ko Alikadiri Jara ayiwa k'a yira yakuma b'a la jɔyɔrɔ min ne a tun bɛ di a bɔra a ma pewu droit de l'homme a bɛ o ko de kofɔ n'o ye CNDH maaw ye o la sa i bɛna ka na ye ko yaasa ka se ka kuma tigɛ sira la ŋunuŋunu ni ŋanaŋana ka na caya la ko kuma misɛnw cayalen don a ko a senkɔrɔ ko ban kɛra ayiwa a nomeli min ma kuma caman bɛ ka fɔ commission nationale des droits de l'homme bi bi in na ni a ɲɛmɔgɔya kalifalen don intérimaire ayiwa n'o o bɛ maa bolo n'o ye anw yɛrɛ buran ye vice présidente maître Aïssata Funɛ Tembeli dɔgɔnɔ de don ko a ye laseli kɛ yakuma b'a la yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ nin ko in kalama cogoya min na commission nationale des droits de l'homme CNDH ka kunnafoni k'a di k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan yan ani kɔ kan i bɛna ka na ye décret min n'a taara jamanakuntigi fɛ juillet kalo tile 23 la san 2025 mun b'a yira yakuma b'a la ko maa min tun kan ka ta n'a bɔra ye ko dɔwɛrɛ tɛ ko ye i bɛna ye yakuma b'a la nomination ninnu ani a jɔyɔrɔ ko maa bɛ maa la jɔyɔrɔ dɔw de bɛ yen n'i bɛ o la i ni nin yɔrɔ man kan o ye tiɲɛ i ni yɔrɔ man kan dɛ o ye tiɲɛ dɛ nɔgɔ b'o kuma la kɔni kosɛbɛ a kun taara nka a ka jɔyɔrɔ kama a bɛ baara min na o kama k'a tɛ se ka CNDH ɲɛmɔgɔya kɛ kosɛbɛ a taara tilala ka bɔ a ma pewu kosɛbɛ namu i bɛna ka na ye sa namu commissaire min yakuma b'a la ayiwa n'ale kɔni ye kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ sa ala la fo politiki mɔgɔ man t'a la n'o bɛ se ka bila ye dɛ namu ayiwa jɔyɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ la tiɲɛ la a bilali a n'o man kan yakuma b'a la ka gɛlɛn kojugu o de la sa sariyaw kɔni ntalen don an bɛ yɔrɔ min na komi bi maa min kɔni bɛ jɔyɔrɔ bila la yanni waati cɛ o kɔni ye maître Aïssata Funɛ Tembeli ale kɔni bɛ yen fɔlɔ yanni kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛsɛ cogoya min na ka da ayiwa an tulo kan ani an ɲɛw kan o de la sɛbɛnfura
Bamakura histoire de Bamako aka sɛbɛn don ya kuma b'a la maa min y'a sɛbɛn sa o de ye Mayimuna Dumbuya ye andi kosɛbɛ tɛnɛ mayi kɔni donc ayiwa sigana fiɲɛbɔ bɛ kɔmɔ suruku kan ja an bɛ taa jibi fan fɛ kunnafoni tɔ bɛɛ bi kosɛbɛ an bɛ tila ka segin kan an tun taara jisuma min ka boisson min ka lemuruba min mais an ma tɛmɛ dibisogo kɛrɛfɛ dɛ an y'o to yen sisan an bɛ forme na an wasalen an nisɔndiyalen i tɛgɛ don Grand ma foyi fɔ ni cɛ tɛ ne bɛ n tigɛ don bolo ɲɛfɔlɔ bɛ bɔ ni min ye filanan na o ye l'indicateur de renouveau maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Seydou Jara min ye Jarakɛ Kolobakari y'ale a ko an ka taa Konowari sɛbɛnnikɛla ko a ko Konowarikaw ka ministre n'o ye Amadou Kulubali n'o y'u ka gouvernement ka kuma lasela ye Grand k'a bɔra ka ɲɛfɔli dɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko laadala min y'u ka conseil des ministres ye o ma tɛmɛ ka bɔ ye ministre n'o ye kuma lasela ye ale ni kunnafonidilaw bɛ ɲɔgɔn ye o sen fɛ min ye kunnafonidila dɔ ɲininkali ta ka minisiri sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko Mali ale den dɔ minɛlen bɛ Konowari dugukolo kan n'a tɔgɔ ye ko Mamadu Awa Gassama k'a ka ɲɛfɔli k'a minɛcogo la porte-parole du gouvernement ivoirienkaw fɛ ale y'a jira k'a fɔ min ye Mamadu Awa Gassama tiɲɛ don k'a bɛ Konowarikaw ka sariya ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'u ka tribunal ye i b'a ye k'a fɔ ale kɔni de ye plainte kɛ Garange ni ka se ka bolo ta ka d'a kan sɛbɛnnikɛla ko min ye Mamadu Awa Gassama ale kɔni bɔra Mali kɔnɔ ni ka taa Konowari sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min y'u ka ministre ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ka kuma fɔ a fɔcogo la ka nɔgɔ bɔ a la o kuma ko Mamadu Awa Gassama k'a bɛ minɛ kuma min na Garange ko min kɔni ye passeport diplomatique ye o kuma ko de kun kan ka y'a bolo nka ko ma y'a bolo o kuma min ye passeport privé ye o de yera bolo o kuma ko min tun sɛbɛnnen b'o k'a ka baara la n'o ye profession ye ko ye ouvrier n'o ye bolola baarakɛla sɛbɛnnikɛla ko o kuma ko ale tɛna commentaire kuma camanba kɛ nin ko in na o kuma ko nin ko in k'ale b'a bila malidenw yɛrɛ ka bolo kan Mali sariya o kuma ko sariya bɛ Mali kɔnɔ o kuma k'olu yɛrɛ k'a lajɛ nin ko in ni sariya sɔsɔ don walima sariya sɔsɔ tɛ Mamadu Awa Gassama san 24 a y'o kɛ député la yɛlɛmani ale tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko min ye Mamadu Awa Gassama k'a kan ka voyage cogo fɛn fɛn la o kuma ko maa t'o kɛcogo fɔ a ye k'a b'o kɛcogo ɲuman dɔn o kuma min kɔni ye CNT a b'o o baara la min kɔni wasadenw olu ka baara kɔnɔna la Mamadu Awa Gassama k'a kun kan ka bɔ a ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye ka don Konowari ni passeport privé wa ko ɲininkali to min bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko min ye passeport diplomatique ye o kuma ale ni passeport privé k'u kuma fɔcogo tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Mamadu Awa Gassama o kuma k'a bɛ minɛ kuma min na k'a jirala k'a fɔ Mamadu Awa Gassama Konowarikaw ka kiiri tigɛlamɔgɔw ka ɲinini kun bɛ ka ɲɛsin a ma Garange ko k'a sababu kɛ mun ye k'a ye nin ni nege réseaux sociaux kan k'a ɲɛsin olu ka jamanakuntigi ma o kuma olu ka jamanakuntigi ko k'o buruja k'o nini ko ka ngalon da o la o kuma k'olu kun mago bɛ Mamadu Awa Gassama la nka sariya t'u bolo ka bɔ Konowari ka frontière tigɛ ka na Mali kɔnɔ k'u bɛna Mamadu Awa Gassama minɛ o kuma Ala nana n'a ka na ye Mamadu Awa yɛrɛ taara Konowari o kuma olu sɔrɔ k'a cɔmu ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra Ala sɔn yɛrɛ ye k'a ɲɛsin olu yɛrɛ ma min ye Mamadu Awa Gassama i ka da la k'a fɔ Konowarikaw ka sariya tigilamɔgɔ o kuma k'a b'olu ka bolo kan o kɛlen bɛ ka mandat de dépôt k'o da kan k'a ka jugement fo mois de décembre nata fo décembre laban o b'a jira k'a fɔ Mamadu Awa Gassama k'a bɛna kalo 6 sigi de kɛ kaso kɔnɔ min y'a ka sunandonbaw ye ka taa bila Maliden minnu bɛ Konowari jamana kan bɛɛ lajɛlen kɔni b'a sɔn nin waati la min ye deli ye nka Konowarikaw ko niet fo décembre kalo bɛ se a ye min fɔ réseau kan o kuma k'a bɛ taa kuma jaabi kunnafoni filɛ an ye min bɔ indicateur de renouveau kan Seydou Jara ale ka sɛbɛnni don a gɛlɛyara dɛ mandat de dépôt in ye tubabukan min ye Ala k'an bɛɛ kisi mandat de dépôt dépôt Orange Money o bɛ faamu mais mandat de dépôt Ala k'an kisi i b'o kɔrɔ ye min ye a ye nin cɛ a ka taa k'a kɔnɔ Ala k'an kisi n'a kibaruya ma ɲi Ala k'an n'a cɛ jɛ yarabi la sirène mun bɛ yen a kumana a ko di maa min ye sɛbɛnni kɛ a ko kan wa o ko a ma ko Ade mun bɛ yen Ade ko di an ka nɔgɔ
Samiya ba tan ni fila la tuma min na ko nɔgɔ tununna subhanallah o ye kɛlɛ la n bolo b'a da kɔnɔ ye n bolo bɛ wo kɔnɔ wo kɔnɔ fɛn tɛ sɔrɔ bolo tɛ sɔrɔ o man di o kɔni ye wo man di de dabɔlen o man di namu i b'a ye an ka jamana faamaw u ye kasabi bɔ yaasa nin ko sugu a kana se ka kɛ an ka sɛnɛkɛlaw da la sefa wari miliyari 9 ani dɔɔni k'u y'o bɔ yafaman b'a la o ka ca ko o ca dɛ wa k'o bɛ taa bɛn tɔni 21 543 tonnes d'engrais 21 ani 500 ani 43 wa subventionné fana don ko ye wa n'i y'a jateminɛ ko a quantité a hakɛyaw ka yanga ko u bɛɛ lajɛlen a bilalen don yafama b'a la nga kwati bɔli de kɛ yasa ka jaabi kɛ nin ko dunun na an ka sɛnɛkɛlaw ka ko la i bɛna ka na ye bɛɛ kɔni b'a dɔn ko sɛnɛ jamana a ka sɔrɔ belebele a bɛ o kan yafama b'a la an b'an sinsin a kan kosɛbɛ yafamuya bila engrais ko min filɛ nin ye a subventionné don i b'a ye k'a fɔ dɔw kɔni tɛ k'a sɔrɔ nɔgɔya la wa k'a sɔngɔ k'o fana de yɛlɛlen don nin waati in na k'o dun bɛna ni mun ye siga na danabaliya o bɛna ni o ye engrais ko a sɔngɔ ko k'i bɛna ye ko a jiginnen don sɛnɛkɛlaw u ka fɔla yakuma b'a la ko a dɔw bɛ yen olu kɛ mɛ k'u ɲɛsin sugu la sugu min n'u k'a ma ko marché privé yaasa u bɛ taa ka taa saki san yen n'o ye nɔgɔ saki ye a kelen kelen bɛ t'i jɔ sefa wari 7,000 la ko sɔngɔ fana tiɲɛ na damantɛmɛ don a bɛ damantɛmɛ yɛrɛ dangelen don yakuma b'a la seerew ka fɔla k'i bɛna ka na ye sɛnɛkɛlaw bɛ yen nakɔ baaralaw foroba tigiw u bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ ka nganbo de gosi min bɛ se k'a to engrais ko in a bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na baaraw ka se ka kɛ ni a ye yanni samiya a ka taa ka dan kɛ a caman kɛra dɛ kosɛbɛ i bɛna ye nin wale min n'an filɛ la tiɲɛ la jɔrɔna belebele de don ka ɲɛsin yakuma b'a la an ka sɛnɛkɛlaw ma wa k'u kɛ mɛ k'u bolo de ɲɛsin minnu fana la koyi o min bɛ a ko kunna o dɔw y'a yira yakuma b'a la ko nin waati kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la ala la k'a ko k'a gɛlɛyalen don sɛnɛkɛlaw u fan fɛ samiya yɛrɛ o ɲɛkɔla la yakuma b'a la o la sa i bɛna ka na ye ko n'i y'a ko ta k'a lajɛ ala la ko maa kɔni b'a fɔ nin ko k'a tɛ sira jɛlen de kan n'a b'o ka yakuma b'a la k'a ko tɛ kɛ o la sa bɛɛ kɔni b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na komi sisan wulikajɔw bɛ kɛ yaasa nin ko a bɛ se ka dansira la cogo min na an ka sɛnɛkɛlaw u bɛ se ka sɛnɛ kɛ nɔgɔ bɛ sɔrɔ cogo ɲuman na cogo min na ani lafiya la ko n'o tɛ an filɛ cogoya min na n'an tora ten ko a bɛ gɛlɛya dɛ samiya banna a de ka sɛbɛn de don a bɔra lasɛrɛ nin kɔnɔ. Garanke hali bi ne bɛ n tigɛ don tuguni l'indicateur du renouveau Garanke maa min ye sɛbɛnni kɛ k'u y'a sɔrɔ Renouveau TV la a ko est-ce que muso fila ta kojugu tɛ muso saba ta kojugu tɛ naaninan ta yɛrɛ kojugu tɛ nka Garanke n'i bɛna dɔ ta ka fara dɔ kan min b'i kun i n'o ka bɛn ko la n'o tɛ ni n'o ma bɛn ko la Garanke est-ce que bɛ dɛ est-ce que n tɛ kuma nin fɛ o. Sɛbɛnnikɛla ko tɛ kuma folo fɛ fo ka n kan lamunu sɛbɛnnikɛla ko Garanke min ye juwakun fila kɔnɔ muso fila ta ko kuma la min kɔni ye furumuso fila ye o kɛra sababu ye k'u cɛw kun ci sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuncilen Garanke indicateur du renouveau kɛmɛ k'a da don min na nin kɛra Ɲoro di Sahel sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in lajɛ Garanke b'a ye k'a fɔ nin ko in a bɛ fɛ ka dama tɛmɛ sabu siɲɛ kelen siɲɛ fila a tɛ ban a ko ka nin ko in lajɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ nin kɛra dugu min na dugu in kɔni a tɔgɔ ye ko Yagine ale bɛ commune min fɛ o ye commune de Yere ale bɛ Ɲoro di Sahel ale b'o marabolo fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin furumuso in ye ale cousin kɔni y'a furukɛ ye i b'a ye k'a fɔ u ka furu ka di u ka sigi ka di u ka hakilinaw ka di n'i ye nin furuɲɔgɔnma fila lajɛ Garanke jamu b'u cɛ ko ka n'o kun cɛ ta k'a kɛra dabalibanko ye ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ min ye furumuso ye ale kɔni ni furukɛ ka kuma dɔ fɛ furukɛ kɔni sina k'a yɛrɛ k'a fɔ n jɔmuso o tuma ne ba ne muso i ka da la k'a fɔ i ye dɔgɔmuso sɔrɔ
i ye dɔgɔmuso sɔrɔ wulufayɔrɔ la n bolo b'a da kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye muso ye f'a bɛ futinɛ i b'a ye k'a fɔ a sina ka bali ka wɔsi ni ka sin k'a futinɛ ten fo ka diɲɛ tunu a la dɔgɔmuso ko grand ke ko muso bɛɛ lajɛlen a bɛ bɛn o ma de sɛbɛnnikɛla ko min ye dɔgɔmuso ko in de sina ka fakisɛni bilen don a la a bɛ munumunu a bɛ taa yan fɛ a bɛ gere yan fɛ a ma ɲa min kɔ a ko k'ale y'a ta to ala ma a y'a ta to ala ma furukɛ ko nin ko in kɔni banna sabu a sera ala ma ala ko ni cɛ min bɛ se ka 2 ta ni yɛrɛ bɛ se ka 4 ta n'a dun ma k'a fɔ i ta to ala ma o tuma ne jabajɛra ka ban nin ko in banna jaa ma daminɛ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko grand ke min kɔni ye k'u to sigi la i b'a ye k'a fɔ cɛ ta b'a kɔnɔ muso ta b'a kɔnɔ min ye muso ye k'a sina ka kolonkala dɔ labɛn ka jele labɛn garange nin k'o labɛn ka fini dɔ biro la so kɔnɔ siɲɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko min ye k'u dalen to o tuma i b'a ye k'a fɔ furukɛ bɛ gɔrɔntɔ tuma min na muso in sina ka wuli n'a ŋaniya ye ni ka sin ka kolonkala ta ka furukɛ kunkolo la ala ma tasi k'a kun pɔ fo ka sɛmɛ sigi ka tila ka jele ta grand ke jele da joli fo ka taa sɛgɛn sɛbɛnnikɛla ko a tilalen ko kaban a yɛrɛ ye jele ale ni kolonkala ta ni ka t'u ka sigida mɛri fɛ yen ka taa yira k'a fɔ k'ale ye kojugu dɔ kɛ u ka sɔrɔ ka gendarme wele ni ka sin ka muso labila gendarme ka bolo kan olu ka taa n'a ye ɲoro grand ke ni ka mandat de dépôt k'u k'a la sɛbɛnnikɛla ko a dan bɛ kasobon kɔnɔ nin waati la o tuma muso y'a yira k'a fɔ k'ale nimisara ka nin kɛta in na n'ale bɔra ka segin a nɔ na cɛ kana fɔ ale ye tuguni k'a ye muso filanan ta k'a b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ ko muso filanan ko ale tɛ fɛ k'o kuma de m'a tulo la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ale de ye muso ye fɛn tɛ fara maa min kan fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ o tuma min ye muso ye k'a ma nimisa ka kɛta la a sigilen bɛ kaso kɔnɔ k'a ka jugement maa kɔnɔ min ye sɛbɛnnikɛla ye u y'a yira k'a fɔ a tɛ tɛmɛ juwakun 2 kan nin kelen kɛra kɔlɔnjɛba min ye waritigi dɔ ye k'o fana bɔra muso filanan nɔfɛ muso in min b'a kun o de fana ye kolonkala ta k'o kun ci nka a bolila hakɛ y'a tu y'a minɛ a bɛ kaso kɔnɔ nin waati la min y'o fana ka jugement ye k'o fana na kɛ don n'a natɔ la ko min bɛ fɔ nin ko in na ni cɛ min bɛ muso 2 ta muso 3 ta walima 4 ta i jilaja min b'i bolo a y'i bɛn ko la dɛ n'a ma bɛn ko la bɛ yen dɛ kɔrɔ maa t'o dɔn dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ ye n'i ka taa don renouveau kɔnɔ u ka bi bɔli don n'i ko nin ma ɲɛ a kɔ k'i kɔnna k'a fɔ muso ye k'i ye dɔ fara a kan sufɛ n'i b'i da i bɛ kasike don o juru bɛ jigin kan fɛ yan i bɛ kasike don kasike ta ye kunkolo ye n'i bɛ kasike don ngɔnɔfilɛni kasike bɛ se ngɔnɔfilɛni na i b'i da fana i b'i kuru i bɛ sauver ni dun sunɔgɔra ka ban i t'i yɛrɛ ka bolo kan bilen i kuru dɔrɔn e k'o y'a solution ye ayiwa i bɛ ka min fɔ nin t'a solution ye a solution ye min ye a ye bɛn ko la dɔrɔn ni ne kɔni bɛ taa fɔ Nana Jara ye ko n ba bɛ ka dɔgɔnin ɲini a la i ka misali man ɲi o don bɛɛ i ka misali man ɲi e t'a dafara ka ban n b'a bɔ Nana la ka taa fɔ Kaja ye hali bi n bɛ kasike san ŋaniya b'i kɔnɔ ŋaniya b'i kɔnɔ ala ka n'i ci ami an ka taa ni kɔrɔfɔ ye filasi maaw kumana o ko cogo di wa Jabate ko n'i ye buna hadamaden y'a si dilan kan fajiri fɛ a bɛ taga segin kɛ kuma ma n'ale butɔ tɛ hɛrɛ natɔ don a ma o la sa filasi o kumana Mali flash bi Bamakɔ senu ko furusiri kɔɲɔ ko a yɛlɛmana ka kɛ ayiwa masiba ye subhanallah kɛra masiba ye senu kɔni n'a kibaru i bɛna ka na ye kamalennin 2 k'u bɔra Kucala ayiwa u nana ka na Bamakɔ ya senu ko u bɛna u balimakɛ wala u terikɛ u masurunɲamɔ u ka furusiri la furusiri o de taara yɛlɛma ka kɛ accident jugu ye ya kuma b'a la a yɔrɔnin bɛɛ kelen ni ŋɛnɛ karabara kelen dɔ o sɛbɛkɔrɔ joginna o degunnen n'o salo k'o don bɛrɛla ka taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la joona joona tuguni ye kunnafoniw b'a fɔ cogo min na ni accident ko a bɛ kɛ tuma min na ni motobolila in 2 in i bɛna ye u b'u ka moto kan u y'a lajɛ k'u bɛ camion 10 tonnes dɔ de dribbler yɔrɔ 3e position ni 2e ka d'an ye olu gɛrɛla mobili la o la ya kuma b'a la camion côté chauffeur yɛrɛ bɛ fan min fɛ o na kɛ ka mototigi ko o ntalo ya kuma b'a la moto contrôle o tilala motobolila la ka t'i walo marili la o yɔrɔ bɛɛ mobili de tɛna ka yɛlɛ kelen kan
ya nɔni hɔn 10 tonnes wala 10 tonnes subhanallah yɛlɛn'a kan kelen nɔ o kɔni ni ma o sera dɔgɔtɔrɔso la k'o sɛbɛkɔrɔ joginnen don bi wasini o ta kɛ mobili kɔni sen poids lourd o de tɛna ka yɛlɛ o kan o yɔrɔ bɛɛ kelen o ni tora la filanan u y'o donni ka taa labɛtaa a kɔni a bɛ yɔrɔ min bi maaw bɛ ka jɔrɔ a la de bi wasini ko nin kunnafoni ni ne kɛra sababu ye ka furusiri a yanga k'a bɔ a la sidi sɔ a ka sɛbɛn de don ka bɔ Mali filasi kɔnɔ. Garanke ɲaga kana kɛ kasi ye maaw ka sabali don bɛ yen don wɛrɛ b'o kɔfɛ wa diɲɛlatigɛ taabolo ye Garanke kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ nin bɛ fu siri o dan na ni fu dun sirila dan na an bɛ waleɲumandɔn foli kɛ ka barikada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye o bɛ baara ja waati ni waati L'âge colonel Lansana Tamba Keita an b'a fɔ ka waleɲumandɔn a n'a furumuso ɲuman madame Keita Basira Tarawele min ye Basira k'a fo dan tɛ foli mun na Garanke foli ni fana an bɛ kɛnɛ bila min ye flash ye Jibi k'a fɔ ka waleɲumandɔn ale de tun bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la Mamutu Kamara k'a fɔ ka waleɲumandɔn radio Jɛgɛfɔ officiel ni YouTube o tun b'ale bolo e ni ne alamisa an bɛ bɛn kɛnɛ kan nka sini Dabaka Fatiya bɛ a n'a ka kutuba o tuma Ala ka sini dugu ɲuman jɛ an b'a fɔ wa salam.